بسم الله وبه نستعين. الحمد لله القائل في محكم آياته وذكرهم بأيام الله، والصلاة والسلام على القائل حسين مني وأنا من الحسين، وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تفي لا جبا ومبلا جلين فون إسلامي كفولين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا جمو كان كنغرنو حكمو كننا إنا فالله تعالى بأفاني قرآن كنو kuka ala ka jon hakili ci ala ka dombaw ko ambe wati do ko nala wati mun wati kan here newi ala taala bolo nin kle damaina an ko me fendo kan wala ambe wati do ko nala islama ba fo femma ko 40 kle binani 40 yimui ani 40 nafai jumai an sira an karamo ani an shirif ke as-sayyid muhammad shuala bayaya haidara wala sa annaka je ka baroke o kuna fununa ngayana anga do anga barokuna la ama fo ankara mo anga shifke ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل بيت الطيبين الخيرام. ولا شيطان جينكو كسندي ني على تغيا لم يادم نبا لبا صلي عن كنتي محمد المصطفى كا نو يكرا لباي كصلي اسودنغو كا نو كا اهل البيت كصلي اجنو من بكا اما فو بما السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ankara mo anga nyinali folo ere mi ne kli dama nambe ka me ko 40 ere fenjumi ani anana jodi e ba fo yen ni ngali mi nga jabi ka surungo jugu 40 okoro 40 donc 40 koro de kle binanna donc useni nga kle binani ziara o debi be 40 ma na to ere na koro bi nyogona sabu niko ashara o tan ishuru yo mugay salasin o ye bisaba 40 o ye binani donc useni nga kle binani mena fora kle binani ani kle binani to bi bo nyogona ni fendoy sabu useni nga kle binani koro ere niata istilahan iba ye afagali kle binani ne kudu donc fagali kle binani damate ngolo segini farukolo la o kle binani nanidu parce que ale fagara ashura du no muharram kalo kle tana afagale u yalala na ngolo ye masake uka pale okono masake munu tumi islamia dirige odo Ubeidullah ibn Ziyad utarana yo kapale kono uyisa ko ke kungulo ina uklala tuguni ka blakata Yazid fi kungulo ntume Muawiya ta de Yazid fi sabu kungulo ere tigali sababu bora Yazid de la donc le binani abe munu na olu ni nyogonche na tala islamia maramina ubi boka tegere fo kira modern kungulo nalila ka fo fama ese soro ajuguka Yazidu de fama donc o jugu ye mogo muni o ye Husaini ne adune Husaini nga jugu ya masoro foife fo tuma mina afa sale no Muawiya ta o de ko ka bayam ne Yazid nunu Husaini nunu fe ka fo Husaini nunu nga shwa ka nyemgo yama no beyatul khilafa o mingera ay letri ci Husaini ma ka fo Husaini nga beya ka ale blala fa no la ale de bina islamia be dirige islamia kungo bi fo woro yoro abi fo Yazid islamia kuma bi fo woro yoro abi fo Yazid bo Husaini ndumi Yazid do Husaini ba do Yazid islamia ka fega bulu bo ni kira be c'est-à-dire kira manata abtaka dina kalfalintu aka alul betiri la bo na fora ale ka bayya ke Yazid ni mogo ya ale kwale yere sona ka bayya ke Yazid jogo do dume Yazid la jogo munu na chiene no na dale no kene kan kojugu mogo bi jigale yere la ola aka chide na le Husaini ngo ko misli la yubayu misla Yazidin kwale Husaini nyogona ale se ka bayya ke Yazid nyogona asorola ka fola ko Yazid bi glomi Yazidu abi son abi balma muso fla furu ka faranyonga odu haramu muso fla mabulu munu mi fani bala ko Yazidu bi kulongeni gonyi ale nyogona tse ka bayya ko yere fo tere ale Husaini Qur'an haya jigini ulude ka fo inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti
wa yutahhirakum tathira. Ko Allahu Ta'ala ye olu de sanuya kuranɛ kɔnɔ k'a ka nɔrɔ jigi u kan k'a fɔ ale yɛrɛ Ala de y'a laɲini kira somɔgɔ k'u sanuya ka nɔgɔ bɛɛ ta ka b'u kan, fili nɔgɔ, hasidiya nɔgɔ, jurumu nɔgɔ, fɛn o fɛn bɛ mɔgɔ bila fili la diinɛ in sira kan ko Ala y'o nɔgɔ bɛɛ ta ka bɔ olu kan. Donc ale ɲɔgɔnna tɛ se ka bayiya kɛ Yazidi ɲɔgɔnna ye. O de kɛlen ani Yazidi fɔra ɲɔgɔn kɔ. Donc a dun y'a sɔrɔ Muawiya y'a fɔ Yazidi a ko ni mɔgɔ ka gɛlɛn Useni de ka gɛlɛn. N'i ye Useni sɔrɔ i bɛ se ka cɛw bɛɛ don i kaman kɔrɔ, mais n'i ye Useni jɛ a dɔn i ka fanga ti mɛn sen na. O de la a ye mɔgɔw bila ko u ka Useni faga n'a ma sɔn, f'a ye Madinɛ bila o la. Useni taara Maka hiji yɛrɛ don n'o ye hiji baara daminɛ don Yomu Tarawi mɔgɔw bɛ kan ka taa Mina. Useni y'a ka doni kuru sabu a bɔra a kalama parce que a yɛrɛ tun bɛ fɛ ka hiji, mais nin don a bɔra a kalama k'a fɔ u bɛ fɛ k'a faga. Donc Useni y'i teliya a bɔra Makaw la k'i kunda Kufa kan. O y'a sɔrɔ olu fana ye lɛtiri caman ci a ma. Kunkolo yɛrɛ bɛna tigɛ sababu min na o kɛra o de, sabu olu ka lɛtiri caman kun nana ko u tɛ ɲɛmɔgɔ wɛrɛ dɔw yɛrɛ la ni Useni tɛ. A k'a dɔn yiriw turula wa yiri minnu turula u ye suma di, wa a k'a dɔn yiriw fana dennen don, wa olu tɛ ɲɛmɔgɔ wɛrɛ dɔn fo n'a kɛra Useni. Laka jundun mujannada ko kɛlɛcɛw b'i bolo minnu pɛrɛlen don kɛlɛ kama u labɛnnen don. Donc Useni wulila o la a y'i kunda Kufa kan n'o ye Iraki ye fo Yazidi ka kɛlɛcɛw taara kunbɛn maa 30,000 ale dun kun ma taa kɛlɛ kama, ale ni maa 70 ani dɔɔni ale n'o de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ bɔ fo kɛlɛ taara don u ni ɲɔgɔn cɛ u y'u bɛɛ faga. Mais o n'a ta bɛɛ o ɲan'u ka sa bɛɛ bɛ Bani Hashimiw dɔn Seydina Ali denw u si kɔni ma sa u bololangolo u ni bamuru sara u tɛgɛ kɔnɔ. Donc u y'u kunkolow de tigɛ o la sa, komi i ye arbaïna min fɔ n bɛ fɛ ka na ni kuma ye yen de. U y'u kunkolow de tigɛ o don n'o bɛnna Ashura don ma ka taa ni kunkolo ninnu ye silamɛya mara duguw la fo ka taa laban Yazidu ka palais kɔnɔ. Donc kunkolo in tile 40 don de Zenul Abidina ani Abdulahi ibn Jabir ninnu olu seginna ni kunkolo ye, aw Jabir ibn Abdullah olu seginna ni kunkolo in ye ka na don farikolo kɛrɛfɛ Karbala dugukolo kan. Donc n'i y'a mɛn tile 40 dɔrɔn kunkolo segin don farikolo ma o de ye tile 40nan ye. Mais a ka di n ye sira kan yanni kunkolo in ka se yen, Useni kunkolo b'u bolo yanni u ka se n'a ye Yazidu ma, kabako kobaw kɛra ni kunkolo in ye. Kabako jumɛn? U tatɔ ni Useni kunkolo ye, kira mɔden kunkolo tigɛlen, dɔw ye u y'u sɛgɛn nafiɲɛ bɔ jugu ninnu minnu y'a faga. Bon fagabaga ninnu n'i ko i b'a fɔ maloyala ko do silamɛya yɛrɛ tɔgɔ ma bi quoi. N'i ko i bɛ Useni fagabagaw la kali dɔrɔn i tɛ Jean y'a la, i tɛ Luc y'a la, ɲɔnzɔn tɔgɔ t'a la, kafiri tɛ yen, bolisɔnna t'a la quoi, hali yahudiya t'a la. A bɛɛ minnu ko la ilaha illallah Muhamadu Rasulullah olu de y'a faga. U sigilen u bɛ tasuma laja la u bɛ kan ka taa ni kunkolo ye u sigilen. Kerecɛnkɛ dɔw y'a ye kunkolo in cogoya nɔrɔ bi kan ka bɔ kunkolo in na cogo min na ale y'a dɔn nin ye maaba dɔ kunkolo ye quoi, nin tɛ kunkolo gansan ye quoi. O gɛrɛl'u la ko nin ye kunkolo jumɛn ye? Dɔw jaabi ko nin ye an ka kira Muhamadu a denmuso Fatimatu Zahara o denkɛ de kunkolo filɛ nin ye tan. Kerecɛnkɛ kabara a ko nin y'aw ka kira Muhamadu denmuso o den kunkolo de, donc kira mɔden kunkolo de b'aw bolo tɛ ko awɔ. Ko Ala ka bon. Ko olu kerecɛnw olu ka Isa ma den sɔrɔ a ma bange kɛ. Donc olu bɛ k'u nege da ni mun ye? Isa tun bɛ yɛlɛ fali min kan ko o fali bi fo jamana wɛrɛ kan min ka ja olu la, mais o fali bɔnnaw de bɛ yen bi o fali in yɛrɛ tɛ yen, ko olu b'u ka doniw kuru ka yɛlɛ ɲaamaw kan ka yɛlɛ sow kan ka yɛlɛ fali wɛrɛw kan ka t'o fali in bɔnnaw lajɛ ko i tɛgɛ maga o la k'u barika sɔrɔ, sabu Isa delila ka yɛlɛ o faliw mɔkɛw kan. Donc ne o ye kerecɛn dɔ de ka kuma filɛ nin ye ko aw sɔnna o la aw ka kira
o den k'o faga kabako don quoi. O la Useni yɛrɛ ɲana a ka faga i t'i miiri diɲɛ ɲininkali si la Useni ma min fɔ pour que mɔgɔ dɔ kana n'a fɔ bi ko dɔnbaliya kama. Useni ko a b'a kalama kɔni ne de ye Fatima den ko an b'o kalama, a b'a kalama k'a fɔ ne de ye Aliyu den ko an b'o fɛnɛ dɔn, a ko yalima a b'a kalama k'a fɔ kira ko ne ni n balimakɛ Hasan Seyida shababi ahlil jannati alijinɛ funanŋɛw kuntigi ye anw ye, a b'o fɛnɛ kalama, o ko awɔ. A ko yalima a y'a mɛn kira da wa sallallahu alaihi wa sallam k'a fɔ ne ni n balimakɛ k'ale b'a anw fɛ, k'a fɔ ni mɔgɔ min kɛra anw fɛ ala bɛ k'i fɛ, a ye nin bɛɛ fɔ. A ko unshidukum m'aw ma ni ala ye, yalima a ye nin mɛn kira da wa? U ko wallahi an y'a bɛɛ mɛn kira da koyi, mɛ Useni an b'i faga sabu Yazidu ka wari anw ɲɛ b'o de la bi ni e mɔkɛ tɔgɔ ye ani ka ni fusamanciya ninnu. Donc nin ye chrétien dɔ de ka kuma ye ahlul beitu tɔɲɔni na, ka Useni yɛrɛ fɛnɛ ka kuma ye a y'i yɛrɛ f'u ye ka fɛn bɛɛ kɛ mɛ o bɛɛ la u y'a faga. Donc n'i ko tile 40 kunkolo in taara a seginna ka na bɛn tile 40 in de ma k'a don farikolo kɛrɛfɛ. Donc o kan ka maa kabakoya n'i mago bɛ wajulu yɛrɛ la yan, a fɔ n'i mago bɛ wajulu yɛrɛ la i b'a sɔrɔ yan. Kɔma kira yɛrɛ mɔden de ye nin kan ka bɛɛ bɔ. I mana tɔɔrɔ cogo o cogo, i mana nɛni cogo o cogo, i mana jalaki cogo o cogo silamɛya kama, o la e ta bɛ ku i fɛ. Nin ye mɔgɔw ye kira yɛrɛ y'u ye wa a y'a f'u ye, u y'a maa da wa u m'a sɔsɔ fɛnɛ koyi. Useni ta se ka sɔsɔ, u y'a mɛn kira yɛrɛ da wa bɛɛ b'a dɔn fɛnɛ kira denmuso den do, ale fa de ye silamɛya dɛmɛ n'a ka bamuru ye, fɛn bɛɛ u kariyara k'o faga. Bon e mɔgɔ simple walima e min mana na ko fo e ka diinɛ in bɔ nɔgɔ la, e ka mɔgɔw wele ka don o diinɛ la, e k'o tiɲɛ yira mɔgɔw la, walima e k'a fɔ e bɛ o Useni ninnu yɛrɛ ta k'olu k'i ka yirali fɛn, i tɛ se ka lafiya quoi. Nin kan ka bɛɛ waju k'a dɔn ahlul beiti olu kɛra exemple ye min kan ka an bɛɛ bɔ, min kan ka an bɛɛ wasa. O la tile 40 in ye kunkolo de segin don ye farikolo ma, o wasara wajulu ye. Ɲiningalikɛla kan ka ɲininkali kɛ o tuma na Useni kunkolo tile 40 kerecɛnw bolo wa? Mɔgɔ bɛ mɔgɔ faga, mɔgɔ bɛ se i jugu la, i ni jugu bɛ kɛlɛ i bɛ s'a la, mɛ k'a kunkolo ta ka yala n'a ye o fana ye ko dɔ ye dɛ. I t'o ye kɛlɛw la, i t'o ye kɛlɛw la, guerre mondiale kɛra fɛn bɛɛ kɛra, mɛ ka mɔgɔ kunkolo ta ka taa n'a ye pour que kunkolo in ka segin. N'Ala sɔnna a ma an bɛ don o kɔnɔ. Zenul Abidina ka kuma dɔw de kama Yazidu yɛrɛ sera n'a donna ni kunkolo ye, komi ɲininkaliw b'i fɛ, donc walanda kɔnɔ an bɛ don a kɔnɔ. Sherifkɛ an kɛlen ka tile 40 kɔrɔ dɔn ani tile 40 yɛrɛ ko in yɛrɛ daminɛna cogo di? O kunkolo seginni ka taa farikolo, kunkolo yɛrɛ seginna cogo di ka taa farikolo ma? Alhamdulillah, kunkolo seginna ka taa farikolo ma cogo min na, sabu u ye kira mɔden ninnu jɔnnama minɛ kuma min na u ye Useni n'a ka cɛw faga. Donc Zenul Abidin o ye Useni denkɛ de ye. Useni yɛrɛ bɔnna bɛɛ bi bɔ ale de la, Zenul Abidin. U kɛlen k'u minɛ ka na n'u ye Yazidu ka palais kɔnɔ ani Zenebul Kubra. Zenebul Kubra ye Seydina Ali den, Fatimatu den, Useni balimamuso ye. Donc olu ka kumakanw kosɔn Yazidu siranna, sabu Yazidu yɛrɛ kun bɛ fɛ k'olu yɛrɛ bɛɛ faga. Mais Zenul Abidina ninnu donnen palais kɔnɔ ni maabaw bɛ yen, notable de tun bɛ a kɛrɛfɛ, Sami notable baw. Mais olu caman tun bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la minnu m'u kunfɛ, olu tun tɛ ahlul beiti ko in ɲɛdɔn. I y'a ye, olu tun tɛ ahlul beiti ko in ɲɛdɔn. Fɛn y'a ɲini, Zenul Abidina y'a ɲini yen de ko n bɛ fɛ ka kuma quoi, n bɛ fɛ ka kuma pour que mɔgɔw ka ko dɔ faamu. Yazidu ko non, mais olu ko non, a to y'a ka kuma, sabu ni mɔgɔ mɔgɔ minɛra an fɛ an bɛ kuma t'u bolo, o la a to y'a ka kuma. Mɔgɔw ye u insister fo Zenul Abidina ka kuma, a ko Zenul Abidina ka kuma. Zenul Abidina sɔrɔla ka wuli, a ye kuma caman fɔ a yɛrɛ ma. A ko nahnu ahlul beit utina sittan wa fudilna bi sab'in utina al-ilma wal hilma wal fasahata was samahata was shaja'ata wal mahabbata fi qulubil mu'minin. A y'o fɛn wɔɔrɔ fɔ, a ko ala y'anw sɔn wɔɔrɔ la o t'a ni maa jɛ ye. Ala ye dɔnni da anw ma, ka muɲu da an ma, ka fɔniseriya da an ma, ka nɛn walawalali da anw ma. O kɔfɛ ala ya anw kɛ cɛfarin ye, kira somɔgɔw. O kɔfɛ tuguni ala ya anw kanu don muminun dusukun na,
ma se k'o bɔ ka kuma caman caman fɔ Zenul Abidina olu fɔ k'a walawala f'a taara se yɔrɔ dɔ ma misiri welela misiri welela ko Allahu Akbar a ko kabarta kabiran a ko ye belebeleba ka bonya fɔ min ka bon y'o yɛrɛ de tɔgɔ fɔ misiri welela ko ashhadu an la ilaha illallah Zenul Abidina ko ne ɲɛ o seereya ne siw y'a seereya n dusukun y'a seereya n bolo ni n sen y'a seereya k'a fɔ Ala ye kelen a ko ashhadu anna Muhammad rasulullah Zenul Abidina ye ɲɛsin Yazidu ma k'a filɛ ka Muhammadu min tɔgɔ fɔ nin ye e mɔkɛ don wa anw ni mɔkɛ don o tumana n'i ko ko anw mɔkɛ don munna e sɔnna ka min tɔgɔ bɛ fɔ misiri wele la k'o mɔdenw faga k'u danbe tiɲɛ k'u ka hɔrɔma tiɲɛ ni dun ko i mɔkɛ don i ye nkalon tigɛ n'i ko anw mɔkɛ don munna e sɔnna ka Muhamadu Mustafa mɔdenw faga ta ka Useni faga ka so boli ka yɛlɛ a farikolo kan ka Useni faga ka a den fitininw faga k'an ka hɔrɔmaw tiɲɛ an balimamusow ka buguluw bɛ sama k'u tulo fara n'a ye donc a ye kuma caman caman fɔ ka sɔrɔ k'a yɛrɛ fɔ ale de ye nin ye fo jama nana révolter ka kule n'a tɔgɔ ye Yazidu siranna o la ɲani Zenul Abidina kana na mɔgɔw ka dusukun sɔrɔ a kana na kanu sɔrɔ sabu n'a kun tora dugu bɛɛ b'i k'a fɛ Zenul Abidina b'o la Yazidi teliya ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ o bɛ se ka bɔ dugu yɛrɛ kɔnɔ cogo min na donc Zenul Abidina ko ale tɛ segin n'a fa kunkolo tɛ ani a fa ka cɛ tɔw kunkolo Yazidi ye kunkolo ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a di Zenul Abidina ma Imamul Hussein kunkolo kuma in yɛrɛ fɔli anw da la ka n'a ka girin kojugu an kɔni b'a fɔ komi an ye wajulukɛla de ye dɔrɔn n'o tɛ nin ka bon kojugu donc a y'a ta ka taa n'a ye ka taa kunkolo don farikolo kɛrɛfɛ o bɛnna tile 40 min ma o de la i b'a ye o tile 40 mana se silamɛw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u b'a kɛ an yɛrɛ fɛ yan Mali la a bɛ kɛ i b'a fɔ a bɛ kɛ Bangɔni na yen nɔ an yɛrɛ b'a kɛ fɛnɛ a bɛ kɛ Mali yɔrɔ caman a bɛ kɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ la wa mɔgɔw yɛrɛ bɛ bɔ yɔrɔ bɛɛ fɛnɛ la ka taa Useni yɛrɛ kaburu la ni mɔgɔ min ye telew lajɛ sisan Karabala telew i b'a ye mɔgɔ miliyɔn 20 kɔw de bɛ yen salon kɔni ma miliyɔn 25 de tun bɛ yen bon an tɛ ɲinɛ ta da dɔn fɔlɔ a bɛɛ bɛ taa ka taa Useni kunkolo kunbɛli ziyara ka taa fara ɲɔgɔn kan o la donc i b'a ye o la Useni de gagnera mɔgɔ si tɛ Yazidu kaburu yɔrɔ dɔn mɔgɔ tɛ Muawiya kaburu yɔrɔ dɔn mɔgɔ tɛ kira somɔgɔw jugu o jugu mɔgɔ o mɔgɔ kɛra jugu ye maa t'u kaburu yɔrɔ dɔn hali kɔsayina juguw mɔgɔ u kaburu bɛ tunun de Ala k'an bɛɛ sababa ma. Sherifkɛ an b'a ye a waati ninnu na a don ninnu na kabini Ashura fo ka taa se Arba'ina ma an b'a ye maa minnu bɛ bɔ ka taa ziyaraw la ani a waatiw la maaw bɛ fini finmanw don fini finman ninnu kɔrɔ dɔ bɛ a la wa. donc fini finman ko in ye min ye dɔrɔn a b'i faamu o cogo de la k'a fɔ fini finman taamasere de don komi diɲɛ yɛrɛ ka laada don ni janaja bɛ mɔgɔw bolo diinɛ caman b'a kɛ ka fara hali laadatigiw kan ni ko b'u bolo min ye sɔndiya ye ni dusukasi u bɛ fini finman don donc alubetu fana ka fagali la mɔgɔw bɛ fini finman don a ti komi kuranɛ haya de b'a la walima hadisa de b'a la kuranɛ haya ni hadisa tɛ ɲini fɛn bɛɛ la o tɛ ɲini fɛn bɛɛ la n'an y'o ɲini fɛn bɛɛ la dɔrɔn diinɛ baara bɛɛ bɛ sɔn ka dabila kan parce que ni mɔgɔ min y'a ye sisan minari min bɛ kɛ misiriw kunna minari kelen kelen putujan n'i ye misiri lajɛ ale putujan de bɛ k'a kunna u b'a dilan k'a cɛ ɲɛ a bɛ misiri bɛɛ kunna a bɛ Maga misiri la a bɛ Madinɛ misiri la a bɛ Mali misiriw la hali misiri ba la a bɛ n'i ye misiri jɔ bi n'i m'a k'a la mɔgɔw t'a dɔn misiri don mais kira ka ɲɛnɛmaya bɛɛ kɔnɔ kira m'o dɔn a t'a dɔn yɛrɛ minari ye fɛn min a ma k'a ka misiri la kira fatura ten Abubakar fɛnɛ a tun t'o ka misiri la Umar Usman Ali sahaba 4 in si ka fara hali minnu tugura olu la olu si tun tɛ minari dɔn o la o ye kɛnɛkan ko de ye n'o sera ka daga ɲɛ an k'o kɛ misiri kunna o la ni mɔgɔ min ye fini finman don ni e ka laada t'a donni i ka lagosi kana s'a ma a kun de ye dɔrɔn ka dusukasi yira bɛɛ ka fini kelen don fini min bɛ yen nɔ ni a yera dɔrɔn a bɛ dɔn ninnu bɛ janaja de kɛnɛ kan ninnu bɛ dusukasi dɔ de kɛnɛ kan fini finman kun bɛɛ filɛ a bɛ n'a fɔ e ka mariage la i bɛ nisɔndiya i bɛ fini jɛman don e yɛrɛ ka mariage la i bɛ ɔrɔbu don o n'a ɲɔgɔnnaw o dɔrɔn de don Ala k'an bɛɛ sababa ma. Sheikhana an ka baara ninnu waati n'a cogoyaw de don
amadu ni baro bɛɛ tɛ kun waati kelen kɔnɔ sigida kelen na nka ni al ishara takfi labib ni kuma kɔgɔrila dɔrɔn hakilima b'a tɔ faamuya dakuruɲa laban jumɛn b'i la ani ka dugawu kɛ an ka jamana ye ani an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen. Bon alhamdulillah dakuruɲɛ laban minnu b'an bolo o ye toujours mɔgɔw ka ahlul beiti ninnu ka don bonya. I b'a fɔ i yɛrɛ kuranɛ haya dɔ fɔ i ka kuma daminɛ la ko wazakiruhum bi ayamillahi ko ka mɔgɔ hakili lajigi ala ka don na. Donc ni balokun b'an na dugukolo kan an ka diinɛ de don. Bon n'i ko i ka diinɛ sɔrɔ f'i ka tɛmɛ alakira n'a somɔgɔ ninnu ka sira fɛ. An b'a dɔn fɛnɛ Mali la o ka nɔgɔn. An b'a dɔn maliyɛn bɛɛ b'o kan. Mali la yan nɔ kira somɔgɔ ko dɔnnen don. Hali ni ye filaninw ye dɔrɔn Hasan wal Husein. Donc alhamdulillah an bɛ dugawu kɛ jamana ye k'a fɔ ala k'a suma halisa. Sabu n'i y'a mɛn i ɲɔgɔnna diinɛ baarala tɛ i misiri laseli la tɛ jamana de sumalen don. An ti ɲinɛ nin kɔ. An ma deli ka ɲinɛ toujours an b'a kɛ an kelen ni ala kelen an b'a kɛ wa mikoro la fana an b'a kɛ jamana ala k'a suma ala ka gɛlɛya ni fantanya jugu min b'a kɔnɔ ala k'a ban ala k'o k'a ka alaya kama kira n'a so dunge kama wa sallallahu ala muhammadin wa ali muhammad. Ka nisɔndiya ni kira ka nisɔndiya don ye o ye alakira ka sunna de sallallahu alaihi wa sallam. Ni ma nisɔndiya ni alakira ka nisɔndiya ye i n'a fɔ k'a ka mawludu ɲɛnamaya a mɔdenw bangena don mun na ani a ye don ɲumanw sɔrɔ kobaw kɛ don mun na ka nisɔndiya ni o ye siga t'a la alakira ye dusukasi sɔrɔ don min na alakira denmuso Fatumatu Zahara ye dusukasi sɔrɔ don min na alakira somɔgɔw ye dusukasi sɔrɔ don min na k'i ka nisɔngoya yira o don siga t'a la o fana ye alakira ka sunna ye sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. An bɛ Alahu taala de arba'ina sigi minnu bɛ ka kɛ diɲɛ fan 14 duwawu min bɛ kɛ a kɔnɔna la ani ziyara minnu bɛ ka kɛ a don ninnu kɔnɔna la an bɛ Alahu taala de ala ka kɛ baraji k'a kɛ hinɛ ye k'a fara Huseini ka ɲumanw kan k'a kɛ basigi ye anw yɛrɛ ye an ka jamana kɔnɔ ani silamɛ jamana bɛɛ lajɛlen k'a kɛ hɛrɛ ani ka don ani tɔɔrɔw cɛ an n'an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen. An b'aw fo ka wale ɲuman dɔn aw ka filɛliko ɲuman na an tun min sɔrɔ k'a lase aw ma an ka bi don in na arba'ina kɛnɛ kan o de tun ye nin ye wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.